Burkina Faso ka jamanatigi kɔrɔ Blaise Compaoré ni ale sigilen no Côte d'Ivoire jamana kan kabi ale ka fanga dafirira san 2014 tɛmɛnen. Ale jigira Wagadugu ka pankuruso ra bi tile nin na. Kamasɔrɔ kiiri dɔ tigɛra Thomas Sankara ka fagali ko ra ni a yera ko jalaki lara Blaise Compaoré kan ko ale kan ka don kaso ra fo a si dan na. Lafasalikɛla minnu tun bɛ banbagatɔw ka maaw senkɔrɔma dɔndɔnna olu ko o ma jɛn ni Blaise Compaoré ka seginni ko nin ye Burkina Faso kɔnɔ. Sabula n'ale jigira Wagadugu pankuruso ra o tun k'a minɛ ka taa don kaso ra ani ka sariya boli a kɔ kan. An y'an senfa ka se Maître Guy Hervé Kama n'ale ye lafasalikɛla ye min bɛ maa kɔfɛlenw ka senkɔrɔma dɔndɔnna. Ale y'a hakilinata fɔ an ye. En tant que avocat pour nous, ka anu to an ka lafasalikɛla sigilan kɔnɔ an b'a ye ko a danganin no ko Blaise Compaoré ka se ka segin ka na a ka dugu ra. Sabula maa si ma Blaise gɛn ka bɔ a ka dugu kɔnɔ, donc a danganin no ko a ka na. Nga an bɛ se ka min fɔ sariya dɔ bilanin no sen kan min ye ko Blaise Compaoré yaalanin no kiiritigɛliso ra. O le kosɔn an b'a fɔ ko ni Blaise Compaoré y'a sen don Burkina Faso kɔnɔ o ka ɲi k'a minɛ ka taa ale don kaso kɔnɔ. Nga ni ale sigira ka na jamana kɔnɔ o m'a minɛ ka don kaso ra, nin kɛwale nin bɛna yira n na ko falancɛ fanga ɲɛmaaw mako tɛ kiiritigɛlaw ka latigɛw ra. de s'inscrire dans un état de non-droit. Ayiwa maître a dun yera ko Blaise Compaoré ka sɔgɔli bi sɛbɛra latigɛ dɔ kɔnɔ min ye ko kunbɛnbɛn ka se ka sɔrɔ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko réconciliation nationale. O danganin tɛ wa? En tout cas, nous, nos clients qui sont les victimes n'ont jamais été. Ne bɛ se ka min fɔ maa minnu ka mɔgɔ bɔnɛna o ni na Blaise Compaoré ka sababu ra o ma olugu jate ta kunbɛnbɛn min kɛ ka bila n'an ko réconciliation. An bɛ se ka min fɔ réconciliation kuma min fɔra nin anw da tɛ ale ra. Nka ni falancɛ fanga ɲɛmaaw ye latigɛ ta ka di Blaise Compaoré nka ni falancɛ fanga ɲɛmaaw ye lahɔrɔmaya ta ka di Blaise Compaoré ma n'an ko grâce présidentielle hali u bɛna mun de fɔ? Non, ça sera le comble de la violation de la loi. Ayiwa o ko nin tɛna se ka kɛ kiiritigɛ sen tɛrɛngɛ dan ye sabula an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan latigɛ tɛ se ka ta k'a fɔ ko lahɔrɔmaya bɛna di Blaise Compaoré ma. Ni falancɛ fanga ɲɛmaaw sera ka nin ko nin kɛ o bɛna yira n na ko olu kɔni mako tɛ an ka latigɛw ra minnu bɛ taara ka bɔ sariya sunbaw ra. N'o sera ka ni latigɛ ɲɔgɔn ta a yera ko fasodenw yɛrɛ le kan ka wuli ka jɔ kɛ. Blaise Compaoré dun nana Burkina Faso kɔnɔ lafasalikɛla minnu ye maa minnu bɔnɛna o ni na Thomas Sankara ka fagali senkɔrɔ olu ko u bɛna ɲɔgɔn ye yaasa ka se k'a lɔ u bɛna fɛɛrɛ kura minnu ta. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.